ɲini ala fɛ ka bɔ shetane iblisa laɲini tɔɔrɔ ma. Bismillahirrahmanirrahim. An y'an sindi ni Allahu Ta'ala tɔgɔ barikama ye, ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen. Na Suratul An'am tabi'un. Suratul An'am an b'o nɔfɛtugu de la tako filanan, mais yan'an ka taa yɔrɔ jan ni walada ye, an kun ye zalla dɔ kɛ yɔrɔ dɔ la, mais ne y'a fɔ bɛɛ ye an ka kuma ninnu na ni yɔrɔ min ɲagamina an bolo walima ni mɔgɔ min ma yɔrɔ min faamu, i b'i bolo kɔrɔta k'i ka question poser, n'a fɛsina k'an ka dilan an b'a dilan a yɔrɔ la. Bon olu m'o kɛ fo sɔrɔ de an balimakɛ taara ka taa ne ɲininka a yɔrɔ la, mais ne y'a fɔ a ye lahataw de don, a kun kan ka a ɲininkali kɛ. An ka kabini sura daminɛ na ala b'a fɔ wa ja'ala zulumat wa nura, ko ale ala de ye dibi da ka yele da. Bon a yɔrɔ la an kun bɛ fayida fitinin dɔ de da la comme tafsirkɛlaw bɛna n'a ye cogo min na, ne y'a kɛ takdimu ta'akhiru de ye. Takdimu wa ta'akhir k'a fɔ toujours ni hɛrɛ ko nana o de bɛ bila ɲɛfɛ walima o de bɛ bila kɔfɛ, mais k'a sɔrɔ kuma kun t'o yɛrɛ kan, kuma kun bɛ min kan kitabutigi ka kuma na, tɔɔrɔw fɛn cɛjugu a bɛna n'olu de ye jama'an, mais fɛn minnu ye fɛn hɛrɛmaw ye a bɛna n'o ye mufradan. Jamu mufradu de kun don, takdim ni ta'akhiru kun tɛ. Mana ko ni hɛrɛ nana sisan ala ko wa ja'ala zulumat, a ye dibiw da, dibiw a y'a kɛ dibi caman ye. A kun kan k'a fɔ ani nɔɔrɔw, mais a ma fɔ ani nɔɔrɔw, a ko ani nɔɔrɔ, dibiw ani nɔɔrɔ. Ko munna a y'a kɛ fardu ye likawnihi ashraf, kama fi surati Nahl al-aya anil yamini, al yamin mufrad, mais a ko washama'ili a y'o kɛ jamu ye. Kumana jugumanw très généralement a b'o de kɛ jamu ye, ɲumanw a b'olu kɛ mufradu ye. An kun bɛ fɛ k'o de fɔ o don, mais an y'a kɛ takdimu ta'akhiru ye k'a fɔ a bɛna ni ɲumanw de ye fɔlɔ ka na ni jugumanw ye laban na, walima a bɛna ni ɲumanw de ye fɔlɔ jugumanw de ye fɔlɔ ka na ni ɲumanw ye laban na. Bon a ma faamu, ale taara k'a yɔrɔ ɲininkali kɛ quoi. Ne ko non, an y'a fɔ cogo min na o ye khataw de ye, an kun bɛ fɛ ka jamu ni fardu dɔrɔn de fɔ a kuma in na, n'a sɔrɔla a yɔrɔ faamuna sisan. Walau tara a ko Muhamadu ni e kun ye yeli kɛ izi tuma min na wuqifu n'u nana kafiruw jɔ janɛmɛ kan kunna, i bɛ janɛmɛdenw mankan mɛn, anw ta wuyo dɛ nuradu, n'an kun bɛ se ka segin na n'o kɛra an tɛna nkalontigiyali kɛ kun, n'an ma ka kumakan ninnu ye anw bɛɛ na laban sa minal mu'minina ka kɛ limaniya jɔn ye. E y'a faamu wa? A ko walau tara Muhamadu n'a kun jira e la ko i kun y'a ye izi wuqifu ala nari, tuma min na u bɛna kafiruw minɛ k'u jɔ tasuma kan na, o yɔrɔ la sa kafiruw b'a fɔ ya leitana anw ta wuyo dɛrɛ nuraddu, n'an kun bɛ se ka segin cogo sɔrɔ. Min fɔra an ye an y'a ye sa, mais n'an ye segin cogo kɔni sɔrɔ ka na diɲɛ na, wala nukazziba bi ayati rabbina, an ma ka aya jiginɛw kuranɛ na n'a ka kabako kɛlenw dalila min b'a ka kɛlɛbandiya yira, anw t'o sɔsɔ kun, an bɛ jɔ o kɔrɔ sa o. wa nakunna anw bɛɛ bɛna laban ni ka kɛ mumini ɲumanw ye. O b'a sɔrɔ jigi tigɛra ka ban, o kumana nin yɔrɔ in na nin kuma in tɛ fɛn ye bilen, mais u kɔni ye jɔzana kɛ u jɛna n'a ye fana. O kumana mais munna sɔn tɛna k'a ma? Parce que tuubi kuma y'u dan, kumana ja tiɲɛ na kuma bɛ tuubi la. Kuranɛ de b'a yɛrɛ kɔrɔ fɔ, kuma bɛ tuubi la dɛ.
ala ko innama tawba lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin summa yatubuna an qarib ne ala bi yafa mɔgɔ de ma mɔgɔ minnu ye wale jugu kɛ ka sɔrɔ u t'a dɔn ka sɔrɔ u t'a dɔn yɛrɛ ko tɛ parce que mɔgɔ o mɔgɔ bi kojugu kɛ bɛɛ b'a dɔn kojugu man ɲi mais kojugu tɔɔrɔ dan o kun t'o de dɔn parce que mɔgɔ o mɔgɔ ala k'an kisi n'i ye tulon kɛ ka jɛnɛya kɛ i yɛrɛ b'a dɔn nin man ɲi o mais ja ka ko ala ye a bi jɔn yɔrɔ janya ala la a jurumu ka bon ka se nin ma dɔw bi tulon kɛ walimuso fɛ mais ala kira ka hadisa dɔw bɛ sallallahu alaihi wasallam ni ni walimuso gɛrɛla ɲɔgɔn na i yɛrɛ b'a dɔn muso min cɛ b'a fɛ i y'i tugu ka gɛrɛ o la ko o cɛ ye jurumu o jurumu kɛ o san mumɛ bɛɛ ala b'o de sɛbɛn e kun i ye ɲumanya o ɲumanya kɛ o san mumɛ bɛɛ ala b'o sɛbɛn i ye cɛ min janfa ka s'a muso ma bon o tuma na sisan jɛnɛyakɛla y'a dɔn jɛnɛya man ɲi koyi mais a kun t'a dɔn nin bɛɛ b'a la o tuma na o de ye mɔgɔ minnu ye walejugu kɛ bi jahala ka sɔrɔ u t'a dɔn walejugu bɛɛ bɛ walejugu dɔn mais a tɔɔrɔ dan i kun t'o dɔn mais tuma min na u nan'o dɔn k'o yɔrɔ bɛɛ u ko ala anw bɔra la ala ko kana siga dɛ ni nin kɛra i bɔlen ye a la ne yafari ma fa ulaika yatubullahu alayhim o tigilamaw ala b'olu ka tuubi minɛ ala bi yafu ma mais ala ko tuguni nka ne ala ti maa si ka tuubi minɛ walaysati tawba lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta iza aywa alhamdulillah wala yamutuna nin dalu bɛɛ bangenen kɔ dɛ an bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ ali ala ko ne ti yafa maa si ma minnu y'u tugu ka walejugu kɛ k'u tugu k'a kɛ ka sinji tigɛ ka dabalijugu kɛ mɔgɔw la ka walinafolow tiɲɛ hasidi ka balo o kan fo i saya nalen kɔ i ma saya nalen kɔ i ma ko sisan kɔni ala ne bɔra la ko n ti yafa o ma fiye ala de ko a ti yafa karamɔgɔkɛ bɛ se ka na e nɛgɛn cogo di ni hadisa dɔ ye karamɔgɔkɛ bɛ se ka mun don e hakili la ala ka kuma kɔfɛ o i yɛrɛ janfa ala ko n ti yafa maa si ma minnu y'u tugu ka walejugu kɛ fo saya selen kɔ u ma o ko ala n bɔra la firawuna ma tuubi de saya jɛlen selen firawuna ma a ko inni amantu banu israel ne firawuna dara ala la banu israelkaw dara ala min na ne yɛrɛ dara o ala la a tuubira mais ala ko la aha ko bi sisan kɔni saya nalen ma i jigi tigɛlen i b'a fɔ de ko i bɛ tuubi mais ka fanga to i la tuma min na ka se t'u ye kad asayta min qabl i y'i tulo gɛlɛya ko i ti sɔn o kɛra fɔlɔ o sisan saya nalen ko i bɛ tuubi n ti sɔn bon ala min ye nin fɔ karamɔgɔ jumɛn bɛ nɛgɛn tuguni ko a bɛ hadisa dɔ fɔ e ye k'e nɛgɛn k'i su ka kɛ sinji tigɛ kan k'i su ka kɛ i balimaw juguya kan k'i su ka kɛ i sinamuso dabalili kan k'i bila tiɲɛni na ko i bɛ tila ka tuubi i nɛgɛnna bon saya nalen saya jɛma nalen ani saya taamasiyɛn nalen saya jɛma ye mun ye i yɛrɛ y'a dɔn bana min filɛ nin na ne ni tigɛtɔ don zatɔ don tuma na n'i dara la kaban ko i satɔ don o ye jigitigɛ dɔ ye o sabatira kaban filanan n y'a fɔ e ye siɲɛ caman i bɛ ala ko ta ni se dɔ de ye n'o se banna o ye saya nalen i ma o e ye juge ye i bɛ kiiri jugu tigɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ parce que waritigi dɔ ye wari d'i ma i ka fanda tɔɲɔ bon e ka baara ye o de ye jugeya la bɛɛ kuma n'i fɛ bɛɛ dɛsɛra i y'i t'o la ala nana n'a ka na i bilala retraite la walima i ka jugeya tiɲɛna e tɛ se ka maa tɔɲɔ bilen e ko ala ne tuubira ka bɔ mun na e tuubira ka bɔ mun na i tɛ se bilen o parce que i bɛ retraite la walima i gɛnna i tɛ se ka maa tɔɲɔ o tumana saya nali i ka se ma i ka se min tun bɛ nkalon kɛ tiɲɛ ye saya y'o sɔrɔ kaban tumana a kana sɔn mɔgɔw ka nɛgɛn adamaden kan k'i labɛn saya yɛrɛ maa t'a kuma dɔn a b'i cun o caman bɛ ka kɛ alors i k'i ka sarira dilan i ni ala cɛ ani ala ka jɔnw cɛ
u kana nɛgɛ hakɛ lahara hakɛ ka gɛlɛ kojugu yanni ka se fana maa maa bɛ mɔgɔw tɔɲɔ diɲɛ na yan i b'a y'i ɲɛna yanni saya cɛ ala t'a to i la fiyewu tɔɲɔlikɛla maa maa bɛ mɔgɔ tɔɲɔ ala t'a to i la a b'a janto nin na dɛ du caman cilen don walahi ŋaniya juguw ni baara juguw o de y'a kɛ o tuma na kafiri ninnu jigi tigɛlen bi nin de fɔ ko yaletana nuraddu ala hali a kun ka kɛ ala bɛ sɔn k'an lasegin ka na diɲɛ na tuguni wala nukazziba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minina n'an seginna an bɛ kɛ mumini hayhat o kuma taara ka dankɛ naam bal muhamadu o kuma n to yen bada bangeni kɔni kɛra sa o mɔgɔ ninnu ye fɛn na o kun kɛra yogofuna o kun b'o min dogo kabini fɔlɔ nka i k'a dɔn hali n'u segira ka na diɲɛ na ya kun laadu u bɛ segin kafiriya in ka kun u ladira min na u bɛ tila k'a kɛ wa i k'a dɔn mɔgɔ ninnu ni ala kalenna kɛzibu na nkalonjugutigɛlaw don tiɲɛ t'u da dɛ k'a fɔ n'u ye nin hinɛtɔya kuma fɔ sisan o bɛna ala n'a kɛra ta kaba i bɛ se k'u bila ka segin k'a lajɛ ala ko hali ni y'u bila ka na u ti bɔ nin ka koyi u ti yɛlɛmɛ naam waqalu kafiri ninnu ko ini hiya nin yɔrɔ in na sa ini hiya ko i k'a dɔn naam diɲɛlatigɛ in ma kɛ dɔwɛrɛ ye o fo an ka nin diɲɛ ɲɛnamaya in cogo de don anw yɛrɛ ma kɛ ko an bɛ kunu o kɔni tɛ tiɲɛ fiyewu a ko cogo di o ko e k'a dɔn ni c'est-à-dire kira bɛ ka min fɔ a bɛna sa dɛ ala bɛ tila k'aw fa dɛ a bɛɛ bɛ tila ka sa k'o ti dɔwɛrɛ ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ taacogo ye o de dɔ bɛ sa de dɔ bɛ na an faw sara anw nana an yɛrɛ bɛ sa an denw bɛ na dɔw bɛ sa dɔw bɛ na ko diɲɛlatigɛ ye nin de ye kuma na k'a fɔ i b'anw bagabaga ko saya b'a ɲɛ saya kɔfɛ wulili kɔni nkalon si tɛ diɲɛ kɔnɔ min tɛmɛ bɛ nin kan ko maa ti wuli dɛ n'i sara dɔrɔn a banna na walaw taara a ko alakira ma a ko ni kun ye yeli kɛ izi tuma min na wuqifu n'u nana kafiriw jɔ u ma kan ala ko a fɔ nin tɛ tiɲɛ ye sa wa kafiriw b'a fɔ tiɲɛ don dɛrɛ an galenna mana ala ko sa a ye ɲanga taa nɛnɛ sa fɛn na aw kun kɛra tagfuruna a y'o kafiriya wale min kɛ walaw taara iz wuqifu muhamadu n'i ye tiɲɛnikɛlaw ni kafiri ninnu ye tuma min na mɛlɛkɛw b'u minɛ ka n'u jɔ ala la o kɔrɔ ye magariko don u ɲɛni coronen don kɛn bɛ k'u yɛrɛ dɔgɔya tiɲɛnikɛlaba minnu ko ala tɛ yen n'i y'olu jɔlen ye ala ɲɛkɔrɔ lahara kuma kɔrɔ ye o hinɛ b'i minɛ walima i bɛ tigɛ u ka se la u bɛɛ bɛn'u kun suli ala rabbihim u ma kɛrɛfɛ kala o tuma na sa lisanul hali de b'a f'u ma jasili kama sa alaysa haza bil haqqi a fɔ ko mɔgɔw ti kunu a fɔ mɔgɔw ma kunu sa kalu u b'a fɔ yɔrɔ la bala tiɲɛ don dɛrɛ mɔgɔw kununa wa rabbina an galenna an ka ala la kala o tuma na ala b'i kan do sa fazuqul azaba o tuma na a ye ɲanga taa nɛnɛ sa takfurun bentikaw ka dɛ a y'a nɛnɛ a yɛrɛ ka kafiriya de kama a ye ɲanga taa nɛnɛ na tiɲɛ yɛrɛ don a mɔgɔw bɔnɛna dɛrɛ minnu ye nkalontigiyali kɛ n'ala bɛ ɲɔgɔn ye o bɛ to nin cogo in na ni lahara sanga ser'u ma tuma min na cunkan yɛrɛ la o b'o kan dɔ sa
anw da wuyo dɛrɛ على ما فرطنا فيها ala ma fɛn kan فرطنا anw ye dansago kɛ فيها fɛn min na wa hum olu يحملون أوزارهم u b'u yɛrɛ ka doni ta على ظهورهم u kɔw sanfɛ ألا i k'a dɔn ساء ما fɛn cɛjuguyara يزرون u b'o doni min ɲu a ko cogo di قد خسر الذين كذبوا kada khasira lezina kazzabu mɔgɔw kɔni bɔnɛna dɛrɛ minnu ye galentigiyali kɛ bi lika ilahi ala bɛɲɔgɔn ɲɛna o kɔrɔ ye minnu ko lahara ti se ko bɛ diɲɛ ɲɛnamaya in de ye ko olu tigiw bonyana u bɔnɛna hatta iza ja'atuhum sa'atu fo tuma min na ni lahara sanga ser'u ma baghtatan tungana u b'a fɔ يا حسرة anw ta wuyo kɔrɔ ye anw ta perdi anw ta niyɔrɔ ntanya على ما فرطنا ala ma fɛn ka faratna fiha an faratira o min na fiha o hawi in za tafsirikɛlaw ye ɲɔgɔn sama o de la ayiwa o ko yuhtamal muhtamal do dɔw ko ma faratna fiha bɔn ko hawi in ye dɔmiru ya idu ye ka taa mi mana dɔw ko hayatu duniya ma faratna fiha u ye farati min kɛ diɲɛlatigɛ la n'u ma sɔn ka ala bato ko hawi in b'o de ta hayatu duniya dɔw ko la ko a bɛ baara de ta ɛla a'malu parce que ma faratna fiha min a'malina parce que limaniya de tun bɛ wajibiya an kan an ka ɲɛsin ala ma an faratira o min na ko hawi in b'o de ta dɔw ko la darul akhirati ko hawi in bɛ lahara de ta ko ma faratna fiha an ye faratili min kɛ lahara ko la n'a ma sɔn ka lahara ɲini o tuma na u ye hawi in ka ihtimalatu kɛ saba de ye an yakuna el hayata awul a'mala aw daral akhira a faamuna wa hum yahmiluna awzarahum u b'u yɛrɛ ka doni ɲu dɛrɛ ala zuhurihim u kɔ ka kɔni awzar bi maana u ka jurumu a bɛ ta ka da u kɔ ka de mana o ye fɛn ye min singana dɔrɔn ka a gɛlɛya yiri la n'o tɛ jurumu o bɛ jɔn ni ala de cɛ mɛ a kɛra i n'a fɔ doni de don i b'a ta k'a da i kɔ yɛrɛ la ka taama n'a ye yan ala sa a ma yaziruna fɛn cɛ juguyara u y'o doni min ɲu mɔgɔ tɔɲɔ jurumu mɔgɔ faga jurumu wali nafolo dun jurumu hasidiya jurumu ko o ye jurumu cɛjugu ye min bɛ da mɔgɔ kɔ kan dɛ ala kana da an kɔ kan ko wa i k'a dɔn diɲɛ ɲɛnamaya in ma kɛ foyi ye fɔ tulonkɛ ani ɲinɛ waati nka i k'a dɔn lahara don kɔni o de hɛrɛ ka bon a ka bon mɔgɔw de kan yattaquna minnu siranna ala ɲɛ a fɔ adamadenw man ka kɛ hakilitigi ye wa o ka kan tɛ dɛ wa ma hayatu dunya diɲɛ ɲɛnamaya kɔni ma kɛ foyi ye illa lahibun wa lahawun fɔ tulonkɛ ani ɲinɛ diɲɛ ɲɛnamaya y'o de ye waati jamanjan tɛ o i bɛ ɲinɛ saya kɔ tulo de don tulo ye mun ye n'a jɛrɛla k'a kɛ n'a banna dɔrɔn bɛɛ bɛ taa ni yɛrɛ ye a bɛ t'o baro de bɔ sa cɛjan ye a kun bɛ se dɔ la koyi nin kun bɛ tan koyi nin kun bɛ tan o tuma na walahaw ani ɲinɛ ala kɔ ko diɲɛ ɲɛnamaya ye nin dama de ye o tuma na ko mɛn ta tɛ a mana jɛrɛ cogo o cogo a bɛ ban e yɛrɛ bɛ kabakoya ni mɔgɔ minnu bɛ kuma fɛ dɔrɔn wa ko cɛkɔrɔba ko ta cɛkɔrɔba ko ta mɛ a lajɛ ka sɔrɔ an yɛrɛ tun b'a fɔ dɔw ma cɛkɔrɔba diɲɛ a bɛ taa tan de a bɛ taa tan o yɛrɛ ala ye sini d'anw minnu ma ka bi ye n'o tɛ anw ka kɔrɔ maa caman ye o bɛɛ sara mana o b'a yira k'a fɔ diɲɛ ɲɛnamaya ye waatinin fitinin de ka n'i yɛrɛ nɛgɛ a bɛ ban ka n'i yɛrɛ nɛgɛ a bɛ ban wala darul akhirati nga ngale na i k'a dɔn lahara so o kɔrɔ ye lahara don
k'i ka ɲinɛ diɲɛlatigɛ in kɔ k'i hakili to lahara la ko lahara min filɛ khayrun o de hɛrɛ ka bon lillezina mɔgɔw ye yattaquna minnu siranna ala ɲɛ o kɔrɔ ye minnu ye ala ka dan bonya a fɔ aw tigɛ hakilitigiw ye a yɛrɛ ɲɛ bɛ k'o kɛcogo la diɲɛ na yan a ka kan ka hakili sɔrɔ maa man ka to o fili la tuguni naam ala k'an dɛmɛ tiɲɛ yɛrɛ do ne ala b'a dɔn ko in bɛ cogo min na Muhamadu e b'i hujini o fɛn b'i hujini kafiriw bɛ ka k'o min fɔ i ma nka i k'a dɔn kafiri ninnu u tɛ ka kɛ Muhamadu nkalontigiya o nka i k'a dɔn tɔɲɔnikɛlaw n'ala ka kuranɛ ye yajihaduna u b'a nkalontigiya o kɔrɔ ye ala ne yɛrɛ b'a kala Muhamadu ne ala b'a kalama o mɔgɔ ninnu bɛ ka min fɔ e ma n b'a dɔn a b'i hujini parce que Abu Jahal delila ka nin fɔ alakira ye sallallahu alaihi wasallam tuma min na a y'u ɲininka a ye nkalon mɛn da wa Abu Jahal ko la anw tɛ nkalontigiya kabini an y'i dɔn don min na i ma nkalontigiya anw ɲɛna an b'i dɔn ni nkalon nka an bɛ kelen kɔni dɔn i kɛn bɛ ka min fɔ k'i ka ala ko ten o de ye nkalon ye n'o tɛ i yɛrɛ tɛ nkalontigɛla ye mana ala ko Muhamadu tɛ nkalontigiya o nka e b'i dimi u bɛ ka min fɔ o nka i k'a dɔn mɔgɔ ninnu tɛ ka e yɛrɛ kɛ nkalontigɛla ye koyi bi ayati lahi yajhaduna nka tɔɲɔnikɛla ninnu u bɛ nkalontigiyali kɛ ni ala ka kuranɛ in de ye ko ala ka kuranɛ in de tɛ tiɲɛ n'o tɛ e yɛrɛ danbe ma tiɲɛ i danbe ma tiɲɛ u kan tɛ i yɛrɛ ma i ka hɔrɔnya na u kan tɛ i ma i ka danbe la u kan bɛ n ka kuranɛ de ma i y'o min fɔ k'o de tɛ tiɲɛ fiyewu na nka Muhamadu n bɛ kelen kɔni f'u ye wala ka di ne ala kalenna tiɲɛ yɛrɛ don kiraw nkalontigiyara o y'a sɔrɔ e ma ci nka u bɛ muɲuna dɛ nkalon min dar'u kan u sɛbɛkɔrɔ degunna fɔ nali kɛra hatta atahum fɔ ne ala ka dɛmɛ nan'u ma wala mubaddila nka yɛlɛmɛba kɔni tɛ ala ka layidu talenw na tiɲɛ yɛrɛ don nani kɛra e Muhamadu ma sali na kira tɛmɛnenw ka kibaru la o tuma na ala ko kira ma walakad kuzibati rusulun min qablika tuma na n'a fɔra e Muhamadu ye nkalon tigɛ bi o man k'i tɔɔrɔ kiraw nkalon tigiyara ka kɔn e Muhamadu ye ne ye kira minnu ci u y'u neni k'u nkalon tigiya ka kojugu bɛɛ k'u la mais o bɛɛ kɛra min qablika ka kɔn e ɲɛ tuma na i k'i ta sabali yɔrɔ sɔrɔ fa sɔbaru kira ninnu muɲuna dɛ u sabalila ala ma kuzibu u nkalontigiyali min kɛra u y'a sabali ka muɲu u ma segin u kɔ wa uzu Muhamadu tɔɔrɔ bɛɛ dar'u kan fɔ ala ka dɛmɛ nana tɔɔrɔ dara kiraw kan dɔw fagara dɔw bolila dɔw jogina wa uzu tɔɔrɔ bɛɛ dara kiraw kan fɔ ni ala ka dɛmɛ nana ya rabbi ala k'a ka dɛmɛ nana ala k'a ka dɛmɛ nana an y'a fɔ ten de siratul mustaqim de don n'i y'i bila ka dɔrɔn i ka baara b'i bolo sa siratul mustaqim mais a b'i kamana gan i yɛrɛ bɛ ɲininkali kɛ nin ye kiraw de ye u nana ka mɔgɔw bɔ min na mɔgɔ yɛrɛw y'a dɔn tigitigi nin ye tiɲɛ mais kɛlɛ kɛra o de la k'u tɔɔrɔ ka sɔrɔ minnu bɛ ka k'u tɔɔrɔ u dalen d'u la an yɛrɛ ta lajɛ an kɔni tɛ kira ye an tɛ nabi ɲumanw ye jurumutɔ yɛrɛw ye mais mɔgɔ ka hɛrɛ
bamananw b'o fɔ ko maa si tɛ ban sanu na k'i y'a tɔmɔ ɲɛgɛn kɔnɔ n'i ye sanu sɔrɔ ɲɛgɛn kɔnɔ a fɔcogo ɲuman de y'o ye n'i ye sanu sɔrɔ bo la e yɛrɛ dara la nin ye sanu ye bo la e tɛ taa k'a to i bɛ bo de bɔ a la k'i ka sanu bila i kun mais o tuma na n'a fɔra a ye sabali ala kira cira ni jogo de a ye jogo dilan nka ala yɛrɛ nana n'a dilan cogo dɔ ye an ka ala ta in ta ala kira sɔlɔ silamu a nana n'a dilan cogo dɔ ye ka bɔ ala yɔrɔ an k'o ta n'a bɛ fɔ o ma baya n'i ye mɔgɔw njoki funutɔ ye i b'a dɔn u tɛ ala yɛrɛ nɔfɛ ya u tɛ ala kira nɔfɛ yan juguya fin dɔrɔn ayiwa fɔ ala ka dɛmɛ nana diɲɛ bɛɛ bɛ k'a kɛ bi malgré mɔgɔw bɛ ka kule mais don o don ala ka jɔnw bɛ k'a kɛ afuwajan an ka karamɔgɔw turu nana sisan afuwajan yɛrɛ de don koyi kan bɛɛ la fulakan na marakakan na kaadɔkan na bamanankan jɛlen la afuwajan mana a bɛ ninnu de ta dɔrɔn n'a ye baara kɛ ka nin k'a ka kaida ye dɔrɔn a ti sɛgɛn quoi a mana tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ye don min na a b'a dɔn nin ka kan sabu anw tɛ foyi ye jurumu tɔgɔ kiraw jurumu danw nin dara olu kan maa o maa ye siratul mustaqim minɛ i bɛ tasuma na ka taa i bɛ tasuma na dɛ ala k'an dɛmɛ ala ka limaniya to an bolo ayiwa i y'a ye kuranɛ falen bɛ nin dama de la lukumana b'a den bilasira min na a y'o de fɔ a ye dɛ a ko mɔgɔw bilasira ɲuman kan i k'u ladi ka bɔ wale jugu ma wasbir ala ma asaba mana ko i ka sabali dɛ ni min y'i sɔrɔ i fa bɛna neni i ba bɛna neni mais a y'an ta lajɛ a ka kira ta lajɛ dɔrɔn ko jinɛw de b'an bolo ayiwa wɔkulɔw nin bɛɛ fɔra alakira ma sha'irun majnun dɔnkilidala fatɔ ani sahiru kahin ko buguridala don ko alakira ye buguridala de ye mais an filɛ o de ka sira in kan nin ye dɛ nin bɛɛ dara an yɛrɛ kan ala an bɛ tafsiri kɛnɛ de kan n'a sɔrɔla u ye nkalon de danna ala kuranɛ kama yir'u la kuranɛ kama yir'u la na a bɛ faamu wa bon o la min b'an bolo dɔrɔn nisɔndiya ni sabali mais ani cɛsiri don dɔ la i ti maa sɔrɔ min bɛ se ka ko ne ma baya kɛ don dɔ la i t'o maa sɔrɔ hali n'a ma kɛ a bɛ maloya k'a fɔ ko a ma kɛ cɛw jɔra ka ban ala yɛrɛ sɔnna diɲɛ bɛɛ ni nin layidu in taara n'a labatora an bɛ lafiya ala ziiri datɔ mana ni baya ye kuranɛ kɔnɔ ala kira ziiri datɔ mana ni baya ye fil ahadisi a nana kun dɔ de la a bɛ fɔ fɛn minnu ma ko nin nasukura nasiku mansukh i y'a dɔn o y'a dama walada wɛrɛ parce que dɔnni yɛrɛ la o tilalen bɛ de dɔw y'a jira ko kuranɛ mumɛ bɛɛ ni aya kelen tɛ mansukha t'a kɔnɔ dɔw ko mansukhu yɛrɛ tɛ yen mais an t'o kɔnɔ an bɛ min kɔnɔ dɔrɔn baya kɔni aya ma wuli kɔni a ye jɛnɛya dabila o aya wulila a ye sonyɛni dabila aya wulila a kana fila fara ala kan o aya wulila la ilaha illallah kɛnɛjala yɛrɛ kan ala jugu ye ala kɛlɛ u tɛ se a kɛra ayiwa baaraba y'o de fɔ mais an karamɔgɔ caman y'o de fɔ
ko donga wɛrɛ tɛ silamɛya la la ilaha illallah muhammadu rasulullah an m'o sɔsɔ an ma maa si sɔsɔ la mais bakɔrɔba ko ale yɛrɛ ye donga min dɔn silamɛya la o kuma in o ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah mais a bɛɛ ye kelen ye mais an ye bakɔrɔba yɛrɛ ɲininka yala e ka kodɔn kɔnɔ i fa y'i wele ka na ko na la ilaha illallah muhammadu rasulullah fɔ i ka kɛ silamɛ ye wa a ka alimami y'i wele ko na la ilaha illallah fɔ i ka kɛ silamɛ ye wa aw ko la ilaha illallah y'a donga ye mais aw dun ma don n'o ye amin ala k'an dɛmɛ ala ka hɛrɛ k'a ye ni silamɛya kɔni ye jogo ye alakira y'o min fɔ sallallahu alaihi wasallam bu'istu li utammima makarimal akhlaq ni Muhamadu cira de n kana jogo dilan n'o ye tiɲɛ ye baya kan ka kɛ silamɛ bɛɛ ka jimi jifile ye ni o don b'an kɔnɔ mais là an bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ hali bi de ko seko kelen du ba kelen kinin fɛ du ba kelen numan fɛ du ba kelen kɔfɛ du ba kelen ɲɛfɛ o si tɛ don jahanɛmɛ na seko kelen kama oui mais anw riwaya in tɛ dɔ ye fu y'anw bolo koyi fɔ cogo ani fɔ yɔrɔ o de bɛ kuma tiɲɛ o i b'a sɔrɔ kuma dɔw bɛɛ ye kelen ye mais a faamu cogo o bɛ tiɲɛ yɛrɛ tunu na pewu seko ɲuman du ba kelen a kinin fɛ o man ka jeni o du ba kelen a numan fɛ o man ka jeni o du ba kelen elkudam o man ka jeni o du ba kelen a kɔfɛ seko ɲuman o man ka jeni mais o kɔrɔ tɛ ko ala de b'u bila alijinɛ na ko e tɔgɔ ye seko la n'i ye seko ɲuman ye ko i bɛ n'u waaju de ka ala ta f'u ye du ba kelen kini fɛ numan fɛ o bɛɛ bɛ n'i ka sira ɲuman in minɛ a bɛɛ bɛ kisi mais i tɛna i da ni jalamugu ni kɔlɔsi kɔni ye ko du ba kelen bɛ kisi jɛnɛyakɛla ni maafala dama hasidi ni sinji tigɛla dama olu bɛɛ bɛ kisi ko kɔlɔsi bɛ e bolo i ye nkalon tigɛ u bɛ kisi de ko i y'u bila ala ka sira kan nin de y'an mangoya mais hasbunallah yan'an ka sa u bɛna ala ka tiɲɛ ye saya kɔfɛ u bɛna ala ka tiɲɛ ye nkalonfin ni jɔn ka baara de ye i bɛ jɔ ala ɲɛkɔrɔ i t'i jɔ n'i fa ka baara ye i t'i jɔ n'i ba ka baara ye i b'i jɔ n'i yɛrɛ de ka baara ye mais i fa ka ɲumanya o lamɔko ɲuman de bɛ se ka kunnadiya s'i ma n bɛ to an karamɔgɔ kama karamɔgɔ min y'i bilasira ɲuman kan dɛ n'o tɛ i b'i karamɔgɔ yɛrɛ fi salasili janimɛ nɛgɛ yɔlɔko la u b'a tinba ka taa i jigi bɛ tigɛ ko mɔgɔba kelen bɛ tila mɔgɔ min kama nin y'o yɛrɛ ye bolo la ni tiɲɛ tɛ foyi tɛ yen walahi ni tiɲɛ tɛ foyi tɛ yen nkalon don don o don de bɛ ka kɛ ka kunkolo yɛlɛma du ba kelen o tɛ jeni wa mais ni karamɔgɔ ɲuman don du ba kelen ka dɔgɔ jamana kelen i b'a bɛɛ kisi ni ala ka wele da ka sɛbɛ ye mais i ka jalamugu ni ka kɔlɔsi t'u kisi dɛ o ye nkalon ye nkalonfin i ka tawusiya ni hidiya k'u bila sira ɲuman kan ala ko tan a ye nin to yen a ye nin kɛ a ye sinji tugu a ye ɲɔgɔn kanu a ye jɛnɛya dabila a y'an ŋaniya ɲɛ o fɛn min n'i b'o fɔ mɔgɔ ye n'u y'o minɛ i bɛ jamana bɛɛ kisi ukhrijat linnas ayiwa mais sharti b'a la o kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas aw de kɛra mandenw la sɔn hɛrɛma ye min bɔra mɔgɔw ye mais ala y'a fara kɛ dɛ ko ta'amuruna bil ma'ruf muhamadu mandenw ka kusa mandentɔ ye a bɛɛ ko tɛ dɛ
ala y'a fɔ k'a jɛya ta'muruna bil ma'rufi a bɛna ɲɔgɔn bila ɲuman kɛli la ka sinji tugu ka hinɛ dɛsɛbaatɔw la wa tanhawna anil munkar a bɛna ɲɔgɔn bali ka bɔ wale jugu la wa a bɛna da ala la danaya sabatilen la ko o de y'a kusaya mando tɔ ye a lajɛ nin bɛɛ bi mun ka jogo kuranɛ mun bɛ bɛɛ lajɛ ala bi kuma yɔrɔ yɔrɔ diɲɛna n'a bɛ alijinɛ fɔ mɔgɔw ye jogo do mais o de kɛlɛla bɛɛ ɲɛna bɛɛ jɛna n'o ye an kɔni bɛ se k'i wele de ka wurudi d'i ma an kɔni bɛ se k'i wele de ka arakan fila f'u ye ani kulɔri siɲɛ 11 ko n'i y'o kɛ i ti jeni mais k'i wele k'a f'u ye fara i balimakɛ muso la i ka sinji tugu non ala de ye yafa masa ye o minnu yɛrɛ b'a fɔ u bɛ min kɛ dun u bɛ min kɛ o ka jugu kojugu mais o tuma na n'an bɛ min kɛ n'o man ɲi an ka ala ka ɲuman datugu wa la jahanɛmɛ ye fila de ye ala ta dogoli jahanɛmɛ n'i jogo jahanɛmɛ kuranɛ y'o de fɔ allazina yaktumuna ma anzalnahu minal bayyinati wal huda aha mɔgɔ minnu ye an ka jiginnen dogo an ka kanda sira ka mɔgɔw bila ala ka sira ka karamɔgɔ minnu y'u da de o ka k'o dogo ne ala b'u danga n ka mɛlɛkɛ dɔw dilanlen do fɛ o mɛlɛkɛw ti foyi la dangani kɔ o mɛlɛkɛw fana b'u danga o danga ka jugu sa dɛ ala b'i danga ala kɛn bɛ ka mɛlɛkɛ dɔw labɛn baara si t'olu la karamɔgɔ minnu ye ala ka tiɲɛ dogo k'u danga kɔ a kɛra danga juguman ye dɛ o tuma na ni an yɛrɛ man ɲi an k'an ka juguya to an na an ka ala ka tiɲɛ fɔ a banna o tuma na ala an kɔni y'i ta fɔ o danga na bɔ an kan n'an jogo ye min ye an na juge n'o ye a kana sɔn mɔgɔ si t'i kisi min ma baara kɛ ala ka sira kan nkalonfin don seli t'i kisi wurudi t'i kisi fɛn o fɛn b'i kisi ala danaya ni jogo a banna koyi pewu wala mais jogo yɛrɛ kun seli yɛrɛ kun ye jogo de ye ala de y'a fɔ ala min ye seli di ala ko n'a ye seli k'a ɲɛma n bɛ seli kɛ sababu ye k'aw jogo ɲɛ n'a kɛra a ɲɛma aqimu solata a m'a fɔ sɔlu wali aqimu solata ala m'a fɔ a ye seli dɛ ala ko a ye seli jɔ de bon an ka mɔgɔ anw caman bɛ seli de mais ka seli jɔ o tɛ yen ala de ko k'a jɔ ala m'a fɔ a ye seli dɛ ala ko a ye seli jɔ ala k'an dɛmɛ naam wala mubaddila falen baasi kɔni tɛ bikalimatillahi ala ka layidu talen na walakad tiɲɛ yɛrɛ don ja'aka nani kɛra muhamadu ma min naba'il mursalina kira tɛmɛnenw ka kibaruyaw la o wa in kana وإنهم لا يكذبون ولكن الظالمون يكذبون ولقد كذبت الرسل أن تمنوك فصبروا ولا مبدل وكمان على كوسا ولا مبدل لكلمات الله ko yɛlɛmɛbaati ala ka kumakan na dɛ kɛlɛma ala ka kumakanw na mais ala ka kumakanw bɛ mun fɔ yan a ka layidu mawaidu la i bɛ sɛgɛn mais n'i bɛ ala nɔfɛ ala ko wala mubaddila li kalimati lahi dafɛn si tɛ se ka ne ala ka layidu yɛlɛma n kɛn bɛ ka layiduw de labɛn tɛmɛ ni nin baara in ye ni nin waati sera n bɛ n'i dɛmɛ ni nin waati sera n bɛna dɛmɛbaw d'i ma ni nin waati sera n bɛna kɛ tan ni nin waati sera n bɛna juguw halaki o tuma na la mubaddila li kalimati lahi ala ka kumakanw a jate minɛnen don a tɛ yɛlɛma fana maa tɛ se k'a yɛlɛma wa a bɛ e min kun kan fana i bɛ sabali de n'o tɛ i yɛrɛ ka foyi tɛ se k'a bɔ a cogo la e ma ala kɛra hijiralen ye tasuma tugura k'a sɛgɛn k'a sɛgɛn k'a sɛgɛn a ma ɲɛ a ni Abubakari bɔra mais u bɛ bɔ don min na ala kun tɛ yen wa mɛlɛkɛw kun tɛ yen wa la parce que waati min fɔra ala fɛ o ma se
tumana ni waati ma se i bɛ waati de kɔnɔ waatitigi y'a bila min na f'i k'o de kɔnɔ o de la n b'a fɔ mɔgɔw ma a ye sabali a ye sabali a ye ala kɔnɔ a kana kɔrɔtɔ n'i kɔrɔtɔra i tɛ se ka ala ka foyi bila foyi la la mubaddila li kalimati o kuma in y'o yɔrɔ de ye yan la mubaddila li kalimati la ne ala ka layidu mawaiduhu n kɛ mɛ ka min bila yɔrɔ min na n'o ma se a tɛ se ka yɛlɛma dɛ o kumana a y'o de fɔ kira wala kadi ja'aka min anba il mursalin wa tiɲɛ min naba il mursalin wa tiɲɛ yɛrɛ la kiraw ka baara kɛcogo ɲɛfɔri ye dɛ min ye kiraw sɔrɔ n y'a bɛɛ kibaru f'u ye wa ne ala ka kumakan t'i yɛlɛmɛ koyi i bɛ sabali de kan kɔnɔ kumana ala y'o fɔ ala kira ye ne ala ka jo banna wala kadi ja'aka min naba il mursalina wa banna ko i ɲɔgɔnna kiraw min y'u sɔrɔ u ka ko kɛra cogo min na n y'a f'i ye kumana i b'i muɲu kan kɔnɔ n'i kɔrɔtɔra n'i bɛ se ka min kɛ i b'o kɛ la mubaddila li kalimatillah voilà a y'a yɔrɔ faamu na nka n'a sɔrɔla ko a kɛra sa kɛ bura ko bonyani yɛrɛ de kɛra Muhamadu kan iraduhum kafiriw ka kɔdonni na i ma n'i yɛrɛ bi se sa nafakan ko i ka dingɛ sɔrɔ dugumakolo kɔrɔ walima i ka yɛlɛyɛlɛnsen sɔrɔ i ka yɛlɛ ka taa kabakolo la i kana kafiri ninnu ma ni daliluw ye sa ka sɔrɔ n'a ye ala jadun ni ala b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an d'a kan Muhamadu i kana kɛ na mɔgɔ tununenw ye e kana fara jahiliw kan parce que nin y'a sɔrɔ kira sɛgɛnna ni adamaden ye adamaden de ye o tuma na sa ala ko sa wa in kana kabura alayka iraduhum don o don i b'a fɔ ala ko tan o b'a fɔ ko nkalontigɛla fatɔ don ko buguridala don ko jinɛmɔri don u bɛ ka nin bɛɛ fɔ e ma u kɔ donni ka bɔ tuubi ma u kɔ donni silamɛya ma u ma sɔn ka tugu e Muhamadu kɔ n'o de bonyalen don e ma o kɛn bɛ k'i sɛbɛkɔrɔ dekun ayiwa fa ni istata'ta n'i bɛ se ka ban an tabtaghiya nafakan fil ardi n'i bɛ se ka dugu jukɔrɔla sen ka don yen dugu jukɔrɔla sen i ka don dugukolo jukɔrɔ i ka taa aw sulaman n'o mɛ ja n'i bɛ se ka escalier sɔrɔ ka yɛlɛ o fɛ yɛlɛyɛlɛsen bɛ wele cogo di escalier yɛlɛyɛlɛla n'i bɛ se ka escalier sɔrɔ ka yɛlɛ o fɛ ka taa kabako la fatatiyahum bi ayatin o tuma na i kana kabako dɔ bɔ ka juru la wa kafiriw b'o de fɔ ala kira kira jalan an ma deli k'o ye an ma deli ka kira jalan ye Musa tɛmɛna yan o ye nin kabako in kɛ Isa tɛmɛna yan o ye nin kabako in kɛ Sɔlihu tɛmɛna yan o ye nin kabako in kɛ e kana ko e ye kira ye e tɛ se ka foyi kɛ anw tɛ tugu e kɔ kabako dɔ kɛ an k'a ye o tuma na olu tun bɛ daminɛ dɔrɔn o ye jinɛmɔriya de ye ka kabako dɔ kɛ ka juru la tiɲɛna a bɛ na taa nin n'an tɛ kelen o kira kabako kun t'ale bolo ye t'a la tan la ala ko tuma na ni u ka nin kuma in gɛlɛyar'i ma do dugukolo jukɔrɔ sa kɛ walima i ka yɛlɛ kabakolo kan i ka n'u ma nin kabako dɔ ye n'i yɛrɛ bɛ se o la nka ka sɔrɔ n'a ye ne ala ja wallahi n b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sɔgɔmada kelen u bɛɛ bɛ kɛ mumini ye nka o tɛ dɛ la mubaddila li kalimatillah hakɛw de bɛ fɛ hakɛ ma dafa fɔlɔ fala takunanna Muhamadu kafiriw ka i tɔɔrɔli kafiriw ka i nenini kafiriw ka i lagosili o kana kɛ sababu ye k'i fara minnu tɛ ala ko ɲɛdɔn kan la dekun si kan'i fara jahiliw kan sabali sabali mana ala min ka di ala ye a b'o de kɛ dɔw de bɛ olu bɛ kisi dɔw bɛ olu bɛ jeni an b'a faamu an ka diinɛ na bɛɛ ti kɛ silamɛ ye
kira tɛ se o la jango maa wɛrɛ a tɛ se ka kɛ a sariti c'est-à-dire dalilu yɛrɛ da ye kira fatura ka entouré to kafiru la kira fatura ka bonya to ani yahudiya groupe dɔw cɛ yahud kira fatura ka bonya to ani dɔw cɛ mais kira yɛrɛ ma se ka bɛɛ kɛ silamɛ ye jeni ka marifa daburu bɛ se ka bɛɛ kɛ silamɛ ye la hasha wakɛla o ye kunkolola hakilila fu de ye ala m'o ɲini dafɛnsi fɛ sabu yanni ala ka an bila fɛn na ala yɛrɛ de bɛ bila an ɲɛ mais ala ka alaya bɛ yen a ma ban o a ka se bɛ yen a ma ban o a m'a fɔ bɛɛ ka kɛ silamɛ ye ala m'o ɲini bɛɛ fɛ a m'o ɲini kira si fɛ wa a m'o ɲini an ka kira yɛrɛ fɛ a aya fɛn o fɛn bɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛɛ kɔrɔ bɛ f'i ye a n'a sababu nuzulu bɛɛ ka kɛ silamɛ ye non ni ala yɛrɛ y'a dɔn bɛɛ bɛ se ka kɛ silamɛ ye janimɛ dakun ye mun bɛɛ tɛ se ka k'a ye mun o de la a ye janimɛ ni alijinɛ da naam innama i k'a dɔn muhamadu yastajibu mɔgɔ de bɛ muhamadu ka wele k'a jaabi ka don silamɛya la allazina mɔgɔ minnu yasma'una mɔgɔ minnu b'i lamɛn ni kodɔn lamɛnli ye ani hakili ɲuman i bɛ min fɔ maa o maa mana lamɛn ka ɲɛ o bɛ don a la mais u b'a lamɛn ni tulo min ye n k'a faamu tulo tɛ parce que u bɛnn'o kan Quraysiw delila ka ɲɔgɔn sigi ko Muhamadu min fɔ aw y'a ye cogo di Abu Jahili tun bɛ yen u dama ye ɲɔgɔn ye ko tiɲɛ don Muhamadu min fɔ tiɲɛ don dɛ mais yala alikaba mara b'u bolo ejidenw mana na olu bonya ni kunbɛli o bonya b'u bolo o tuma na n'an tilala ka kiraya bonya fana d'u ma Qurayshi tɔw bɛ mun sɔrɔ bon o fana ka gɛlɛn parce que faso kɔnɔ an bɛɛ ye mɔkɛ kelen ye nka bɛɛ ni i fa partiw don bɛɛ ninnu ka fa parti alikaba ko bɛɛ b'olu bolo ni jidenw nana i jidenw bisimilali ni dumuni ni o bonya bɛɛ b'olu bolo bon a n'an bɛ fɔ fana ko kira bɔ b'u la bon n'an sɔnna nin bɛɛ ma o tuma na anw minnu ye dɔgɔkɛ denw walima kɔrɔkɛ denw anw da bɛna k'a la mun ye faso kɔnɔ mana hali ni tiɲɛ don an kana sɔn an b'i kɛlɛ kun kama a n'an b'i kɛlɛ i ta tɛ tiɲɛ fɛn kelen tɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma kun kama kɛlɛ a n'an bɛ nkalon kɛlɛ kelen tɛ dɛ o tuma na u ye nin ala ko innama yastajibu allazina yasma'una mɔgɔ minnu bɛ Muhamadu lamɛn ni hakili ɲuman ni tulo ɲuman ye dɛ olu de bɛ sɔn ka tugu i kɔ k'i jaabi naam o tuma na u ko nin yɔrɔ in na ko nin kuma in banna ya pewu kuma jɔra ya kuma wɛrɛ de bɛna wuli sisan o ye tafsirikɛla dɔw ka hakilila ye tafsirikɛla dɔw ko non kuma ma ban dɛ ko mɔgɔw de b'i jaabi mɔgɔ minnu bɛ i lamɛn yastami'una n'u bɛ e lamɛn ni faamu yasma'una n'u bɛ faamu hakili kɛ k'e lamɛn walmauta nka su minnu n'an b'i lamɛn ala bɛna olu wuli lahara kafiruw cɛla o tuma na dɔ ye kuma bɛɛ kɛ kelen ye k'a fɔ minnu b'i lamɛn ni ɲuman ye mais minnu ka lamɛnni man ɲi u y'o kɛ ɛlimaw ta ye akinna an yafqahuhu waqra an tɛmɛna kan o tuma na nin yɔrɔ in na minnu bɛ lamɛnni kɛ ni ɲuman ye ani nin yɔrɔ in na walimaw ta ani su o kɔrɔ ye minnu u tulo b'i ka kuma na dɛ mais a b'i n'a fɔ i bɛ ka kuma su fɛ parce que a don yɔrɔ t'u hakili la k'u b'a faamu o ye dɔw ta ye mais dɔw ko la ko nin kuma banna yan ko kuma wɛrɛ de wulila kun ko walimaw ta ko su kun n'o ye kafiriw ye sa parce que olu t'i lamɛn ka ɲɛ yabu asuhumulahu ala bɛna olu wuli lahara dɔw janimɛdenw cɛla naam nin bɛɛ kɔfɛ ka na ala ma yɔrɔjawuna u bɛɛ bɛ segin
nin bɛɛ kɔfɛ sa zona o ma sɔn o n don nana o ma don a la o n bɛ ala nɔfɛ n tɛ ala nɔfɛ o ko a bɛɛ bɛ laban mun na ilayhi yurja'un bɛɛ de bɛna segin ala ma an bɛɛ bɛna segin ala ma an bɛɛ bɛna segin ni buru fiyɛra ne yɛrɛ ni dew kama an bɛ ɲɔgɔn ye n'ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn ye sabu an ka seereya caman bɛ ɲɔgɔn bolo fo an ka ɲɔgɔn ye k'a fɔ a ye bakɔrɔba wele ka na n'a bɛ min dɔn ayiwa a ye dara wele ka na n'a bɛ min dɔn bakɔrɔba la an bɛ ɲɔgɔn ye inshallah na o don dɛ ala ko summa ilayhi yurja'un nin bɛɛ kɔfɛ an bɛɛ bɛ segin ka taa an jɔ ala de la sangazow jɔlen miliyariw tigiya kɛnɛya kɔfɛ musow furulen denw sɔrɔlen nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ilayhi yurja'un bɛɛ bɛ segin ala de ma ala y'o de fɔ a ye sira don ɲɛ a bɛ segin ala ma don min baro saya in bɛ kɛ k'o bɛ ban pewu ala k'an da banko ɲɛ ala k'an da banko ɲɛ na magan kafiriw ko lawla nuzila alayhi aya ko n'a sɔrɔla kira don ko hali n'a sɔrɔla kabako kelen di n b'a ma o ana dala ko kira don ka bɔ a ma yɔrɔ a bɛ ka k'o min fɔ Muhammadu a fɔ ko i k'a dɔn ala kɔni ala bɛ se ala bɛ se ka kabako jigin dɛ nka mɔgɔ caman de bɛ kafiri ninnu na la ya'lamuna u tɛ kabako ɲɛdɔn parce que ala tɛ kabako jigin fiyewu fo k'a sɔrɔ a ka halaki tugun b'a la walakinna aksarahum kafiri caman bɛ la ya'lamuna u tɛ kabako jigin ni kɔlɔlɔ dɔn u t'a dɔn u ko n'a ka tu kɛra salihu ye a labanna mun na o halakira nabilayi musa a ye sira jira a ka mɔgɔw la u ma sɔn a labanna mun na o halakira isa o ye kabako k'a ka mɔgɔw ye u ma sɔn o halakira o tumana ko ne bɛ se ka kabako jigin koyi walakinna aksarahum la ya'lamun nka mɔgɔ caman de bɛ yen min bɛ kabako jigin kɔfɛ u t'a dɔn parce que n'i y'a jigin mankankaw n'a ma sɔn b'a bɛ halaki naam wama min dabbatin i k'a dɔn daba si tɛ yen min bɛ taama diɲɛ kɔnɔ fil ardi dugumakolo sanfɛ wala ta'irin wa kɔnɔ yɛrɛ tɛ yen yatiru kɔnɔ min bɛ pan fi janahayhi n'a kaman fila ye illa umamun fo k'a sɔrɔ o ye mandenw ye amsalukum a yɛrɛw bɔ ɲɔgɔn la ma faratina anw ma tɔtɔli kɛ fil kitabi lawul mahfuzu wala la min shay'in a ma ɲinɛ foyi kɔ summa nin bɛɛ kɔfɛ ila rabbihim ka n'u ma yɔrɔ la yuhsharuna o bɛɛ bɛ wele wa ma min dabatin fil ardi ko daba si tɛ dugukolo kan wa kɔnɔ si tɛ yen kɔnɔ min bɛ pan a kaman fila la fo k'a sɔrɔ o ye jamakulu ye komi aw komi nin yɔrɔ in tafsiri fila de b'a la kosɛbɛ ka taa datu ye min fɔ a ko kɔnɔ si tɛ yen n'o bɛ pan n'a kama ye fo o k'a sɔrɔ o ye aw ɲɔgɔnna ye mɛ ka taa datu ko a kɔrɔ de ye ummatun ko kɔnɔw tɔyiru ummatun wali insu ummatun wali jinnu ummatun kumana anw ye mandenw ye cogo min na ko an k'a dɔn kɔnɔw ni waraw ni fɛn wɛrɛw o bɛɛ fana ye mandenw ye anw cogo la o ye ka taa datu ye a kɔrɔ fɔ ni min mɛ fɛngɛ sudi ale ye min fɔ ko a kelen kelen bɛ khalqun amsalukum aw dalen bɛ ala fɛ cogo min na dɛ ko a yɛrɛ bɛɛ dara ala fɛ ten kumana ala jan b'u la u ka dumuni u ka ji u bɛ balo cogo min na k'u to dingɛ kɔnɔ ko ala jan b'a bɛɛ la i n'a fɔ a jan bɛ aw adamadenw ka ɲɛnamaya la cogo
kumana baganw ti ala ka faamu kɔfɛ dɛ kana kɛ adamaden ɲɛna ko ala bɛ ka k'e dɔrɔn de contrôler la ko ali baganw umamun amsalukum aw bɔɲɔgɔnko de don dugumɛnɛni minnu bɛ yen ne de bɛna n'u ka balo ye u ka kɛnɛya u ka bana u bɛ si woni minnu kɔnɔ u bɛ si jiribolo minnu na kɔnɔ minnu bɛ pan n'ale lajɛ kɛ an fɛ an ka denmisɛnninya na nanale tun ye fila y'an bolo an b'a fɔ kelen ma ko nanale hɔrɔn an b'a fɔ kelen ma ko nanale woloso nanale hɔrɔn ti jigin dugu ma n'a ye dugu sɔrɔ dɔrɔn a se ka wuli a ti wuli bilen fiyewu an b'a fɔ o ma ko nanale hɔrɔn n'ale kɔni sen dara dugu ma a ti wuli bilen bon u bɛ mun dun sanfɛ u bɛ sanfɛ de u bɛ munumunu kumana ala ko umamun amsalukum rizqa ila aywa wa mustawda aywa fi kitabin mubin aywa bara alhamdulillah daba o daba diɲɛna n'a bɛ dugumakolo sanfɛ a bɛ garisɛgɛ bɛ ala de kan u si yɔrɔ wonu kɔnɔ an'u tilen yɔrɔ jiriboloninw na ala ko ale b'a bɛɛ kalama ko a bɛɛ bɛ kitabu la min sɛbɛnnen don n'o ye lawul mahfuzu wala nana ale yɛrɛ dɔgɔyara sa ou bien yɔrɔ ko de don peut-être a b'aw fɛ Sizani Sizani ayiwa alhamdulillah i y'a ye a dɔgɔyara sa n'o tɛ nana ale tun bɛ kɛ k'a ka biliw de fa fɔlɔ bon olu bɛ dumuni kɛ sanfɛ fɛnmisɛnnin minnu ni ala ka dafɛnni minnu bɛ yen n'olu bɛ panpan i n'a fɔ a bɛ wele cogo di dɔnnu ninnu ni biliw wala nan'ale bɛ balo olu de la sanfɛ mais a ti jigin duguma nan'ale woloso kɔni o bɛ sigi jiribolow ni bilikun na mais nan'ale hɔrɔn ale ti sigi yɔrɔ si n'i y'ale sigilen ye dɔrɔn a tɛ se ka wuli bilen i y'a ye sa bon o kumana umamun amsalukum k'o kɔrɔ de ala y'u da cogo min na a y'a yɛrɛw da ten naam ma faratna fil kitabi min shay'in ko ne Allahu ta'ala ma farati kitabu la foyi la n y'a bɛɛ walawalalen k'a kɔnɔ n y'a bɛɛ walawalalen kɛ mais kitabu in hunna tafsirikɛla ni 100 bɛ yen 80 bɛɛ ko kitabu in tɛ kuranɛ ye comme mɔgɔw b'a fɔ cogo min ko kitabu in ye lawul mahfuzu de lawul mahfuz mais minnu y'a kɛ kuranɛ ye olu ko ma faratna fil kitabi min shay'in an ma farati foyi la kuranɛ na a bɛɛ bɛ kuranɛ na u y'a kɛ kuranɛ ye mais u ko jumɛn ko don ma faratna fil kitabi ko ala kan bɛ bato kɛcogo fardaw nin bɛ bɛn nin ti bɛn nin bɛ kɛ tan nin ti kɛ tan k'o de ko don i y'a dɔn ghaliw bɛ yen olu b'a fɔ fɛn bɛɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ ni fɛn bɛɛ ala ko ma faratna fil kitabi min shay'in ko an y'a bɛɛ de kɛ kuranɛ kɔnɔ la minnu ko kuranɛ yɛrɛ don olu ko bato ko mais dɔw caman ko kuranɛ tɛ ko lawul mahfuzu de ko don ko ala kama o de ma tari ma faamu de o sababu la minnu cɛsirila ko kuranɛ don o bɛ taa don yɔrɔ jan o yɔrɔ janw na silamɛya jugu wulilen bɛ k'u attaquer hali u tɛ taa yɔrɔ jan u b'u ka dɛsɛ yir'u la yɔrɔnin kelen yɔrɔnin kelen développement nana ni fɛn minnu ye ni tubabu wulila k'a cɛsiri ka anw to misiri kɔnɔ ɲɔgɔn faneni na o temps b'u nɔrɔ o développement na f'u k'o tɔnɔmi k'o kɛ silamɛya ta ye a tɛ se ka k'a ye ni an ko silamɛya an bɛ min ta bi a bara ye magande ye mais appareil kelen tɛ yen surakaw ye min dilan caméra de surveillance a bɛɛ ye américains ni japonais de ta ye bon o avion minnu fana n'o de b'an ɲu ka taa o bɛ na ni dalilu ye k'o bɛɛ bɛ boli ni ala tɔgɔ de ye n'a ye boli ni ala tɔgɔ a tɛ boli ne ka ala tɔgɔ kɔ olu de ka ala tɔgɔ don i yɛrɛ tun b'o ɲini ka dɔ boli fɔlɔ i kelen k'a boli i bɛ sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔ ye k'a bolila ni nin de ye mais e ma se ka fɛn boli e ko hali avion ninnu a motɛri si ni ala tɔgɔ tɛ motɛri ti wuli e bɛ t'i daji seri o la mun na
ni e b'a dɔn ka b'a ala tɔgɔ de bɛ motɛri wuli an dun bɛ taa san faransi ka na bilen cogo di i tɛ ala tɔgɔ kɛ k'a wuli yan an yɛrɛ ka don an da kɔnɔ yan kabako don ni min ma fɛn kɛ e ti fɛn sɔrɔ koyi minnu siriw ɲɛna ka ko ɲɛɲini dɛ olu bi fɛ de n ka tɛmɛ e kan an bi fɛ de ka ko s'a dan na ala b'u dɛmɛ ala y'o de fɔ o mɔgɔ minnu siranna ni ala ɲɛ n b'u dɛmɛ wallazina hum muhsinun aha inna allaha ma lezina taqaw ne ala faralen bɛ mɔgɔw kan minnu siranna ni ala ɲɛ wallazina hum muhsinun ani mɔgɔ minnu kɛra ɲumankɛlaw ye ɲumankɛla in tafsirikɛla dɔw y'a tila k'a caya kosɛbɛ kelen o ye silamɛw ni mɔgɔ ɲumanw ye kelen o ye minnu ko an bɛ mɔgɔw lafiya ala faral'u kan u ye avion dilan panne filɛ nin anw b'an labɛn ko hiji sera mɔgɔ bɛ san joli de kɛ yanni makan cɛ sen na i yɛlɛlen falini kan ani ɲɔgɔmɛ ni so san joli mɛ kafiri dulɔmina ye avion dilan k'a ban o bɛna jigin ka aéroport la i b'i ka kasaw kuru ka taa don o kɔnɔ lafiya da tɛ alors kafiri ko n bɛ lafiya ɲini ala ko faralen b'i kan docteur recherche olu siriw ɲɛna an bɛ sumaya kɛlɛ cogo di an bɛ cancer kɛlɛ cogo di olu bɛ ka k'o ɲɛɲini u bɛ ka k'o ɲɛɲini olu hakili tɛ fa la u hakili tɛ e ba la olu hakili bɛ min na fo an ka hɛrɛ sɔrɔ mɔgɔw ye n k'a tɔgɔ sɔrɔ a y'a lajɛ olu siriw ɲɛna tan de n'u ye dɔ kɛ tan u b'a fɔ non u bɛ taa ɲinɛni dɔ minɛ u b'a essayer o la u bɛ taa wara bilen dɔ minɛ u b'a essayer o la u bɛ t'o la fo u bɛ taa hakika sɔrɔ e b'i ka so i dan b'i muso kɔrɔ mais ale bɛ ka si a ɲɛ na ko a bɛ hɛrɛ ɲini diɲɛ ye ala ko n faralen b'u kan olu ka nin si ɲɛna bayi k'u dungɔ bɛɛ to yen ko fɔ n ka tɔgɔ sɔrɔ tɔgɔ k'an ka ɲini ɲumanya na o mɔgɔw man de faamu n'o tɛ ko tɔgɔ ɲinina don tɔgɔ ɲuman k'an ka ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ alors docteur kɛ y'o tɔgɔ ɲuman sɔrɔ k'a ka fura bɔ o kɛra hɛrɛ ye o fura nanen kɔ i taar'i yɛrɛ furakɛ o la faransi ye ka sɔrɔ k'a fɔ ala de bɛ mɔgɔ kɛnɛya ala de bɛ mɔgɔ kɛnɛya ala bɛ mɔgɔ kɛnɛya ala kun t'aw fɛ yan wa mun ye se faransi n ko a dekun yɔrɔ ye nin de ye fitiri wale de don quoi fitiri wale ala bɛ mɔgɔ kɛnɛya e bɛ avion ta ka taa faransi hôpital la pourquoi ala ti yan wa ala ye fɛn bɛɛ n'a sababu de da n'ala ko i ka kɛnɛya i bɛ taa sababu de yɔrɔ o b'a ka furakisɛ i b'o kunu k'i sigi i t'a dɔn min don dulɔ don wa alikɔli don wa a dilan bɛ fɛn o fɛn na a ka haramu ye i t'a dɔn i b'i kɔnɔ fa o la ye tewu ne ye nasi di i muso ma ko i bɛ nin mun sɔgɔma ani wula he musirik sɔgɔma ni wula a y'a fili mais faransi tubabu kɛ ni dulɔmina min ko ala tɛ yen kerecɛn tɛ yahudiya tɛ o ko ala tɛ yen o ka furakisɛ o b'a k'i ko i bɛ saba ta sɔgɔma saba ye wula fɛ i bɛ saba ta su fɛ n'i b'i da bilenman in i b'o kuyɛri ɲɛ kelen min mais anw ka alimami dar'o la a bɛ kafiri ka furakisɛ saba ta sɔgɔma a bɛ saba ta bilenman in a datɔ b'o kuyɛri ɲɛ kelen min fana mais kuranɛ aya sɛbɛnna a ko musirik mais kafiri dulɔmina ka fura dilanlen a t'a composition yɛrɛ dɔn a t'a dɔn a dilan bɛ ni fɛn o fɛn a t'a dɔn a bɛ t'i kɔnɔ fa o la k'i da dɔgɔtɔrɔso la yen a y'a lajɛ hakili yɛrɛ bi baara kɛ cogo di n'a tilala ka na kun a bɛ n'olu neni kafiriw don kafiri kafiri don o kumana e yɛrɛ ye jɔn ye sisan e taar'i kɔnɔ fa maa min ka furakisɛ la k'i da ka dɔgɔtɔrɔso la e lafiyalen nan'i jɔ i ka misiri sanfɛ kafiriw don ala tigɛr'i la n'i ye ɲuman kɛ dɔrɔn ko n bɛ fɛ ka mɔgɔw ka lafiya ɲini ala b'i dɛmɛ hali n'i ye kafiri ye ala b'i dɛmɛ
téléphone bala a tɔgɔ ye di ordinateur u bala an ka misiriw kɔnɔ ventilateur u filɛ nin an filɛ ka kuma micro la nin nin ye kabako da ye yelen mɛnɛ nin filɛ fan bɛɛ fɛ a ka haramuya nin ye mɔri jumɛn nɔ ye bon minnu ye ko ɲɛɲini inna allaha ma'a allazina taqaw wallazina hum muhsinun mɔgɔ minnu siranna ala ɲɛ ala faralen bɛ o kan mɔgɔ minnu ko an bɛ lafiya ɲini mɔgɔw ye elhisan ala faralen b'u kan kumana an ka kɛ ɲɛnikɛlaw de an bɛɛ sirilen filɛ kafiriw de la bi tu a diyara i ye a ma diya i ye n'i ko i bɛ taa Makan i bɛ don avion de kɔnɔ u bɛna ceinture siri ladilikanw bɛ fɔ u b'a bɛɛ fɔ a ye ko kabini kelen dɛ avion kɔnɔ anw y'a dilan a bɛ pan nka motɛriw don maa t'a dɔn dɛ a bɛ se ka ban n'aw ye avion tɛ wuli fiyewu n'u m'a fɔ u t'a fɔ u da la tan mais u bɛ explication de d'i ma ko bon a y'aw sigi han a kana wuli ka yaala fo avion ka sabati mais ni avion ko y'an sɔrɔ dun o tuma na nin duloki a bɛ nin do tan an bɛ avion dayɛlɛ a b'a fili u b'a bɛɛ yira yanni avion ka wuli n'a ɲaamina i b'i fili cogo min na i bɛ duloki min don i kan k'a tufa a bɛ funu cogo min na u b'a ja jira aw la k'a fɔ aw ye kan na avion tɛ wuli fiyewu diɲɛ jamana si la n'avion tigi mana fɔ aw ye ko n'a ɲaamina sanfɛ a ka kan ka nin de kɛ a ka kan ka nin de kɛ a ka kan ka nin de kɛ parce que ale b'a yira mɔgɔw de y'a dilan nka a bɛ to ka mɔgɔw sɔsɔ hali n'i ko n ye kuranɛ durusi o de b'a la ni avion tigi ko i kɔ sɛmɛ i b'a sɛgɛn mana baarakɛlaw de ta ye tiɲɛ ye silamɛya ko an ka baara de kɛ i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun alors n'a ye baara kɛ baara bɛna ye o an y'a bɛɛ da lahara de kunna n'o tɛ siyakul ayati da lahara la o a ye baara kɛ ni baara ka ɲi mu'minunw bɛna a ka baara ye ala bɛna ye alakira bɛna ye ninnu kɔni ye baara kɛ an k'u kafiri an ye ko bɛɛ da u kan mais n'i y'anw ka alimamiw y'u bolo faransi walima ameriki o hinɛ bɛ don i la walahi i bɛ t'i da kafiri ka tabali de kan k'i wɔrɔ a b'i doki ne ye tulu dilan yan ko nin mu ko mushirik o ye situlu de ye an bɛɛ b'o kɔni dɔn o ko position dɔ de ye situlu ye situlu mais faransi bɛna tulu min d'i ma a ka haramuya ma a t'a dɔn mun don lɛ tulu don wa i y'a dɔn sisan mais hali sisan an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ an ka alimamiba dɔ ani muso dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ diinɛ ko in na u bɛ ka na n'u ka dalilu ye ko in taara yɛlɛm'u bolo u bɛ ka ɲɔgɔn dɔgɔya muso in ko a ma a ko e tɛ silamɛ e tɛ hɔrɔn ye c'est à dire e tɛ silamɛ e tɛ fa ye muso in ma da ala ko yɛrɛ la muso in ko aw de ko aw ka jamanaw la hakɛ tɛ maa si bolo ye n'i tɛ silamɛ ye ko mais na ameriki ko a ka misiri a ye misiri jate 100 jate a ko o de bɛ ameriki ameriki y'aw bisimila yan a ko olu kafiri mais olu y'aw bisimila min ka d'a ye a b'a fɔ a ka misiriw kɔnɔ ko mais a tɛ ku kerecɛn kelen na ka taa aw ka silamɛ jamana dɔ la ko a bɛ taa kerecɛnya fɔ ye n'an m'a faga ko mais kafiriw de kelen filɛ k'a bisimila ko nin bɛ ka kafiriw neni ko i fa a sara k'a sɔrɔ an bɛ k'a piquer ni lɛtulu de ye lɛtulu i fa sara ka lɛtulu de to a joli la wa n dalen b'a la e yɛrɛ bɛ k'a kɛ parce que tiɲɛ ta fɛngɛ de don bana de don u ka bana in sukaro bana in tɔgɔ ye di jabɛti wafa sultan wafa muso in tɔgɔ ye nin de ye muso kafiri belebele mulhida dɔ nin kelen bɛ ka koda silamɛw ka bi a kuma bɛɛ a bɛ alimamiba dɔw invité ka taa télé la
a ka jugu Azhar karamɔgɔw ma kojugu. C'est-à-dire ale bolo silamɛya kɔni tɛ diinɛ ko yɛrɛ tɛ tiɲɛ mais n'a n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'i ma kɛ hakilitigi ye a man ɲi. Muso ta fɛtigi de don a ko i fa sara fɛngɛ lait kɛn lait tulu o de bɛ k'a la. Bon i y'a dɔn o sabatira bi o jabɛti bɛ mɔgɔ minnu na ni pikirinin bɛ kɛ dɔwɛrɛ tɛ lait kɛn kɔ lait kɛn de don dɔnni bɛɛ y'o sabati a sabatira an kun t'a dɔn mais sariya la an m'a fɔ a ti bɛn dɛ parce que attention Ala ye lait de haram Ala ko an kana lait sogo de dun Ala ko an kana lait sogo de dun mais Ala m'a fɔ an kana lait wolo kɛ duloki ye ka don an m'o kalan mais ni mɔgɔ mako jɔra fɛn na k'a sɔrɔ a n'o tɛ kelen ye mais u ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ mais an bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn lait tulu ne ma haramu dɛ k'a fɔ a bɛ kɛ pikiri ye ka jabɛti tɔw piquer ne ma haramu parce que Ala m'a fɔ ko lait tulu ye haramu ye Ala ko lait sogo dunni de ye haramu ye Ala ko dulɔ minni de ye haramu ye mais ni ne bɛna n ka bɔgɔ nɔɔni ka n ka so jɔ mais ni ne ye diɲɛ dulɔ bɛɛ kɛ ka n ka bɔgɔ nɔɔni ma haramu kɛ parce que Ala m'a fɔ k'a tɛ kɛ ka bɔgɔ nɔɔni Ala ko i kana min a ko cogo di Ala ye min d'i ma diɲɛ na yan lahara don i k'i janto la wala tansa nasibaka mina dunya wa i kana ɲinɛ i ni yɔrɔ kɔ diɲɛ na dɛ baara kɛ taa ɲɛfɛ taqaddam i ka ɲumanya kɛ comme Ala ye ɲumanya k'i ye cogo min na baara kɛ n'i ye fɛn sɔrɔ i ka ɲɛ Ala ka jɔnw ma ten hɛrɛ k'u ye Ala m'a fɔ an ka sigi o nka i jija diɲɛ kɔnɔna kana cɛnni ɲini fiyewu kana ɲini fiyewu cɛnni ka don diɲɛ kɔnɔ i jija ka ɲɛni de kɛ kana kɛ cɛnnikɛla ye Ala ye nin de ɲini an fɛ kuranɛ kɔnɔ alors mais anw selilaw bi ɲɔgɔn kan de ne bɛ e fa neni nin bɛ ne ba neni nin ko ale ye tijaniya ye nin ye kadiriya ye wahabiya ye nin ye sunamɔgɔ ye an kɔni bɛna ɲɔgɔn faa dɔrɔn mais cɛw bɛ ka baara kɛ u y'a ye o ye makan ye sisan Arabi Saoudite min bɛ u b'a bɛɛ kalama n'u kalifalen bɛ Ala de ma walima u kalifalen bɛ kira de ma walima n'u kalifalen bɛ yɔrɔ min na o kɔni dɔnna des milliards de dollars a taara ka kɛ min ye sisan a bɛɛ b'a dɔn alors a dira fɛnkɛlaw de ma a sɛbɛkɛlaw Ala kira sɔrɔ silamɛ a y'an su ka kɛ nin de kan fo ka baara de kɛ pour que i ka bɔ jɔnya la mais n'i y'i sigi misiri kɔnɔ mɔgɔ fa neni ba neni na i bɛ ka min fa n'a ba neni e yɛrɛ sirilen don a la tubabu kafiri aw k'a ka dulokiw lajɛ n'a a ka yan n bamananw ka duloki kelen b'a la n'i ɲɛ da koyara ne yɛrɛ ta filɛ ɲɛ na ni i t'i yeli kɛ ka ɲɛ i bɛ taa tubabu de bɛ nin la ka d'i ma tari i na kuranɛ aya ye a ti dilan Maka a ti dilan Madinɛ tubabu de ka dilanlen don pour ka diɲɛ lafiya o verre fila ɲɛna an bɛ ka kuranɛ ayaw lajɛ n'o ye alors mais n'i bɛ mɔgɔ neni hakɛ dɔ to a bolo a ka fili yira mais a ye ɲuman min fana kɛ o dɔn a ye n'o tɛ i bɛ kɛ fitiriwale ye ne y'a fɔ an ka kira dɔ n'a ka sahabaw bɛ yala n y'a fɔ u sera wulu tolilen ma ɲama kan Isa alayhi salam wulu kasa bɔlen bɛɛ y'a nu minɛ ko ala bɔ ni nin fɛn n cɛ ka jugu wulu salen tolilen bɛɛ bɛ ka k'i nu minɛ Isa k'u ma ko a bɛna taa n'i ye kojugu fɔ mɔgɔ la ni ɲuman b'a la n'i y'o fana dogo i y'a tɔɲɔ mɔgɔw ko Isa ma ɲuman bɛ wulu tolilen la ko ɔhɔ k'a ɲi kɔni jɛlen don a ɲi jɛlen don n'a tolilen kasa bɔlen don a ɲi jɛlen bɛ dɛ anw ma se nin de la
an t'i ka ɲuman fɔ dɛ an b'i ka juguman de fɔ a bɛ fɔ o tigi de ma ko hasidi kabini ye ɲuman t'i ni ala cɛ i ye baara o baara kɛ n'a ka ɲi i labɛn ala kira de ko ten el hasud la yasud hasidi ta tiɲɛnen don diɲɛ na yan wa ni foyi tɛ se lahara n'i ko mɔgɔ man ɲi n'i ye ɲuman min dɔn a la n'i y'o dogo a bɛ fɔ ko hasidi don hasidi bɛ janmɛ kɔnɔ a sara yɔrɔ yɔrɔ ala kana an kɛ hasidi an farala ka don nin fɛn ninnu kɔnɔ a y'an fɛn dɔɔni a faamuna a y'a cɛsiri a ka baara kɛ a y'a cɛsiri a ka baara kɛ na summa nin bɛɛ kɔfɛ sa ni ka segin Amma ma yusharuna nin bɛɛ bɛ wuli ka jɔ nin bɛɛ kɔfɛ sa ala bɛ sɔrɔ k'u wuli k'u jɔ i ye min kɛ i bɛ sɔrɔ ka segin a bɛɛ kan k'a ban naam wallazina mɔgɔ minnu sa n'olu ye nkalontigiyali kɛ ni ala ka kuranɛ ye summun olu tulo gerenna olu dagarala u tɛ se ka tiɲɛ fɔ olu bɛ kafiriya dibi kɔnɔ i k'a dɔn ni a ye maa min ja ala ja ko ala b'o tigi fili ni maa min ye ala ja ala b'o tigi bila sira kan mustaqimin sira min tilennen bɛ nin faamu a ko mɔgɔ minnu kɔni n'olu ye kuranɛ nkalontigiya summun lahara don olu tulo gerennama de don hali diɲɛna ya u tulo gerennen don parce que kuranɛ b'i wele ka na ni min ma n'i y'i tulo dayɛlɛ k'a mɛn i b'a dɔn i dongo don nka mɔgɔ bi ban a ka hɛrɛ yɛrɛ la tuma dɔw la mɔgɔ dɔ juguya kama mɔgɔ dɔ juguya kama komi n y'o fɔ Kurɛsi y'o de fɔ ko an bɛɛ y'a dɔn cɛ bɛ min fɔ tiɲɛ don ko mɛ nin b'u bolo nin b'u ka faso bolo nin b'u ka faso bolo n'an jɛna ka kiraya fana fara a kan anw ni yɔrɔ bɛ kɛ mun kumana ko kumana an tɛ se ka sɔn kumana o banni ye tugu ka ban de o de ye ghazalatun wa in tɔrat wallazina kazzabu bi ayatina minnu ye ne ala ka kuranɛ nkalontigiya summun mɔgɔ tulo gerenw de don an simaiha u m'a mɛn k'a faamu de n'o tɛ u kun bɛ sɔn a la wa bukumun wa u da garalen don ka bɔ tiɲɛ fɔli de ma n'o tɛ u y'a dɔn kuranɛ t'i bila foyi la ɲuman kɔ olu kɔni bɛ kafiriya dibi de la u b'o la badabada na man yasha illahu ni ala ye maa min ganu a ye maa min ganu yudliluhu ko a b'a tigi fili a b'o fili koyi n'ala ye maa min ganu ko a b'i fili a b'i fili bon nin ye tasliyaw de ye li rasul sallallahu alaihi wasallam ala b'a fɔ kira ye ninnu to yen ne ala ko n bɛ maa min fili kanda b'a t'i la ni ne ko n b'i fili dɔrɔn kanda b'a t'i la Muhamadu ka Muhamadu dusu suma ani baara yɛrɛ kɛcogo o tɛ kelen ne ala y'a kanu k'e fili a y'i fili se b'i ye wa i dontɔ jahanɛmɛ na a b'a fɔ n ye n ka jɔn fili wa n bɛna jeni mais jɔn kɔni hinɛ k'an ka mɔgɔw minɛ parce que i tɔɲɔlen don hali ni tɔɲɔni t'i ni ala cɛ ala ye hakɛ minnu d'an ma an bɛ bila tɔɲɔlenw kɔnɔ an b'i bila tɔɲɔlenw kɔnɔ parce que ala ka ladiriya ka bon a k'a ka jɔn tɔɲɔ mais tuma dɔw la fana kalan dɔ bɛ yen n'o bi bɛɛ ko fɔ o bɛɛ kalan na tɔɲɔni tɛ ala ni jɔn cɛ fana o kɔrɔ ye di ne ye wari di dɔ ma ko malo bɔrɛ 10 san ka di yan dɛ a tigi ye malo bɔrɛ 10 san ka na ko karamɔgɔ ko i ka malo bɔrɛ 10 filɛ n ko bɔn a ye kelen ta a k'o kɛ zamɛ ye a ye kelen kɛ kini nama ye
a ye kelen di Madu ma a ka taa dɔ di Adama ma ko malo jumɛn bɛ se k'a fɔ ko e ye ne tɔɲɔ mais u taa siraw bɛ kɛ kelen ye mun a bɛ fɔ o ma bɛɛ ya yani n ka mara modèle min don ɲininkali t'a la quoi n'i ye min kɛ n y'a kɛ wa nin si tɛ se ka plaignre tiɲɛ yɛrɛ la min kɛra Zamɛ ye o min kɛra Kininama ye min dira Madu ma min dira Adamaw ma ne de ta ye n ka malo ye a ka di n ye cogo min na wa n y'a kɛ ten bon u bɛna n'o ye Ala ka mankutu la mais tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la kuma ninnu bɛ fɔ ka kira dusu suma de an t'a dɔn an b'a dɔn Ala tɛ sɔn fiyewu ka adamaden dɔ fili ka sɔrɔ a tigi bɛ tiɲɛ nɔfɛ k'a jeni lil abid Ala ko ten ko ale t'i jɔn to yen jazakumullah khair y'a ye bon Ala t'i jɔn to yen o tumana n'Ala t'i jɔn tɔɲɔ Ala t'a kanu fiyewu ka mɔgɔ dɔ fili n'a ka sebaaya ye bari n'a y'i fili i tɛ se ka kanda o ale de ye setigi ye i dusukun ye ale ta ye a y'i yɛlɛmɛ ka bɔ ale kan kama o tumana i se t'i yɛrɛ la bilen o tumana an b'a dɔn o nana ka kira dusu suma de mais a ma na comme i b'a mɛn cogo min na ko Ala bɛ mɔgɔ fili a bɛ dɔw kanda wa Ala bɛ mɔgɔ fili a bɛ dɔw kanda ni minnu ye kanda ɲini a b'olu kanda ni minnu ye fili ɲini a b'u t'u ka fili la o bɛ se k'a fɔ mais Ala t'i kɛrɛnkɛrɛn n'a ka fanga ye fiyewu k'a sɔrɔ i bɛ Ala nɔfɛ ko Ala b'i fili Ala t'o kɛ sira fila bɛ yen kaban naam wa man yasha ni maa min ye Ala diya Ala b'o tigi bila sira kan mustaqimin sira min tilennen bɛ a bɛ jɔ ye wa sadakallahu la munna ni maa min ye Ala diya a b'o bila sira tilennen kan Ala k'an bila tilennen kan